Balima o Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Billet jeudi 13 octobre 2022. Malion, bonne nouvelle Doumamba de baby. Bonne nouvelle follow jumenye. Ko anga roi 12-12 kay mobile croix do di fema a to borangono anga bele no be sego lasana kane kay mobile nyama bado doma balima o nouvelle flanan be no ko ye français mogo saba français espion mogo saba ku fle ko de mine anya information sur 600 donc a ken titirane ma mais ambe ka investigation ke akan toujours ka laje a authenticiper be tuko amina angeni fana information soro de ka fo ko français ka mogo saba kumbe ka teme palais krefela la ku kumbe filmer la ko anga nyamogo utara ko ku genka ko ku anga gendarme ku tara ka taga u genko ka boy ka tla ku ga filmer kelan bochu la anyo information soro 600 donc malien anga information sabana mun soro ka nyefo malien de beladina le ministre de l'énergie Lamine Seydou Traoré ani irisu ka investisseur bora ko anyo de fana anga courant anga ministre de l'énergie no ye Lamine Seydou Traoré malien vraiment afana be wuli ka jola kan irisu ka investisseur be ka nyogonye ameno fana photo yiraula vraiment amba foko tare anye école de guerre mi jo ni Assimi ya jo a promotion folo fana ko bora bi amba foko tare malien olu information grosse information be nouvelle duman bado fana be ko nyefo malien de bela jelengena aye Buye Aïdara fo Ashrifu Sharafa anga karamogo nyumamba Buye Aïdara malien ayanga mouvement musigi ko victoire et gloire ayere nyaba sebe na kepika victoire et gloire anyata la mbake wala victoire et gloire fama anye mouvement musigi nanye a denfaya di sego lasana kanema segu ala ka mogo nyuma ne be ka do anga mouvement ina bi malien ka fo onyana ala de barka do anga mouvement ina mouvement victoire et gloire aywa Ashrifu Sharafa Buye Aïdara depuis Nyoro kaga soutien be anye Buye ka mogo amalisiu ambu fo ankara mogo Buye ka amalisiu ambu fo ku ko ni ala sonama ku bena ndeme anga barabe nyambulu tukamina ame ankara mogo Buye Aïdara fo depuis Nyoro ala ka barka do Buye la malien anga mouvement a dandu ama dabo kame mogo koroma tege ama dabo ko ka ngoso mogo la anya dabo maliko de kama ala ka tien bangi anyo de fa toujours ame maliko de la fankan awa ame mali de deme malika herebe woromi anga mouvement vraiment ambe ko bara de ke malien anga mogo be sego la sana kane fe ambe woro nako bi roi 12 fana vraiment aye ko nyuma ba de ke na ye mobili ngena ma do ta ko di sego la sana kane ma ameno o fana be photo gira awla mais na ngata nya fe anya information do fana soro o te information duma inde ko terroriste ye attaque ke Bandiakara bi dogono ka dugula ku ye mogo dawna ma faga ko terroriste ye attaque ke dogono dugula bi ko mogo do sara ala ka hinula ala ku daronya anya ye vraiment anga pashu sanfelaula donc malien amena do video re détail chamana ka fo bela jelengena anga information folo e jumenye ka fo bela jelengena ko ambe woro mina bi anga transition mogo wulembe ku jodi ube faso barala mena information do fana ira awla akabo aklima malien ou ye terroriste do mene malien metla ko photo ira awla bi video inkari de la première information ambe roi 12 fo vraiment ay mobili nyuma bado di Aïdara ka mobili kofe ay mobili ngenama do di sego la sana kanema amena boka ira awla roi 12 escalade aywa malien buya masegi be roi 12 escalade fima bele jamanja aborana fo bamako kanadi an yɛrɛ ka président d'honneur ma kutubu zaman Seko Lassana Kane donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen fo ka yɔrɔ la k'a fɔ vraiment ça c'est un très beau cadeau une très belle voiture Seko Lassana Kane wari tɛ sanu tɛ mobili tɛ mais bonya de do quoi donc roi 12 i ka foli bi yan merci beaucoup on est ensemble ala ka k'i ma sini hɛrɛ hakɛto bɛ ka sala Muhammad an ka foli bɛ roi 12 ye ala ka barika do roi 12 la vraiment an ka mouvement kɛ ni victoire gloire mɔgɔw an bɛ segu bi ni ala sɔnna ma an bɛna taa kita an bɛna taa kayi an bɛna tournée nationale de kɛ ne yɛrɛ fana Amérique kɔnɔ yan ne yɛrɛ bɛna tournée internationale daminɛ an sigilen tɛ bilen dɛ an bɛ wuli ka jɔ de an bɛ diɲɛ seleke naani ni ala sɔnna ma an ka mouvement ye victoire et gloire fama a dabɔra ka sɔrɔsiw de dɛmɛ a dabɔra ka sɔrɔsiw ka baara ɲuman de yira a dabɔra ka n ka finitigila ka fɛn o fɛn sɔrɔsi polisi gendarme douanier forestier
a bɛɛ dɛmɛ mɔgɔ bɛ fini don k'i bɛ marifa ta ka Mali défend an ka mouvement dabɔra k'olu de dɛmɛ k'a ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna mouvement dɔwɛrɛ tɛ o dɔrɔn de don sɔrɔsiw dɛmɛli mouvement de don donc an bɛ président Assimi fɔ o yɔrɔ la ale mun yɛrɛ ye sɔrɔsi ye n'ale ye Mali ɲɛmɔgɔ ye an ka soutien fɔlɔfɔlɔ b'ale fana ye an bɛ les 5 colonels fo an bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fo hali ministre Job an b'u bɛɛ fo ils sont tous des soldats mɔgɔ bɛ ka transition dɛmɛ a bɛɛ sɔrɔsi de ala ka bɛɛ lajɛlen ala ka barika don bɛɛ lajɛlen maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la an ye information téléman dɔ sɔrɔ ko Buye Aïdara Ashrifu Sirafa k'a b'an ka mouvement k'a b'a soutenir an b'a fɔ merci beaucoup a Buye Aïdara Ashrifu Sirafa Buye Aïdara an ka karamɔgɔ ɲumanba n'a bɛ ɲoro a ko k'a b'an kɔ bi a b'an kɔ sini a ka Buye ka kalandenw amalisiw ko an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ k'u n'an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ Buye Aïdara fo an ka cɛkɔrɔba ɲuman ala ka barika don a la ni ala sɔnna ma maliyɛnw an bɛ mun nɔfɛ Maliko la a bɛɛ bɛna fɛn maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la an ye information de sɔrɔ ko Bandiakara ko terroriste taara attaque kɛ a yɛrɛ ɲɛ t'a photo la terroriste ka baara jugu de filɛ ta k'u taara attaque de kɛ Bandiakara bi terroriste de taara ka taa attaque kɛ Bandiakara bi aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a photo la donc a bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ terroriste de taara ka taa ni attaque kɛ bi Bandiakara ka taa tiɲɛni bɛɛ lajɛlen kɛ voilà donc a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la an bɛ dugawu kɛ ala ka mɔgɔ minnu fatura ni terroriste attaque na ala k'u dayɔrɔ ɲa ala ka hin'u la u y'an kɔn kiti min na ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ ɲa Bandiakara ko terroriste taara ka taa attaque kɛ an balima dɔw sara la an bɛna a yɔrɔ kalan a sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la vraiment on est de cœur avec la population de Bandiakara a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la n bɛna a article bɔ ka kalan aw ni an bɛ jɛ kalan mɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an ɲɛna n ko Maliko de don mɔgɔ ko tɛ donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na mais mɔgɔ si kana démissionner mɔgɔ si kana décourager donc an ye information tellement dɔ fana sɔrɔ k'u ye français tubabu k'u ye français ka mɔgɔ 3 minɛ bi français que 3 militaires français ont été arrêtés par la garde présidentielle au niveau du parc national du Mali hier mercredi 12 octobre 2022 motif pour prise de la photo de la présidence à partir du centre Bala Sissogo an fana y'a sɔrɔ tan de an bɛna yira aw la k'u ye français mɔgɔ 3 de minɛ u kun bɛ ka Assimi ka palais de filmer maliyɛnw a vidéo filɛ n bɛna yira aw la an fana y'a sɔrɔ tan de mais an bɛ ka enquête kɛ toujours n b'a yɔrɔnin fɔ ka da kan parce que mɔgɔ ka danaya de b'an kan k'u ye français mɔgɔ 3 de minɛ k'u kun bɛ filmer de la k'u kun bɛ ka Assimi ka palais de filmer donc an ka nin yɔrɔ lajɛ. Voilà. En bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la français de filɛ nin ye français mɔgɔ dɔw de filɛ nin ye k'a minɛ o filɛ mobili kɔnɔ Mali sɔrɔsiw de filɛ ka tubabu mɔgɔ 3 minɛ k'u kun bɛ ka Assimi ka palais de filmer an t'a dɔn u bɛ ka filmer ko min na an b'a tɔ yira u la. Non, Maliens aw bɛ fo Maliens de filɛ ka bɔ ka yira aw la k'a fɔ ko kojugu tɛ se ka kɛ Mali la Maliens bɛɛ kɛra sɔrɔsi ye bi wallahi je suis fier des Maliens aujourd'hui Maliens de filɛ ka bɔ bi terroristes kun bɛ fɛ ka taga Kati fana attaquer daminɛ Kati ka bɛɛ bɔra n'u ye mɔgɔ ye Maliens n'a ye mɔgɔ ye ko dunan de don ko étranger de don a kana tanda tigi ma a ye bɔ a ka polisiw wele ka tigi minɛ ka taa n'a ye Malien bɛɛ kɛra sɔrɔsi ye bi Malien bɛɛ b'a faso fɛ bi Malien bɛɛ de bɛ ka bɔ bi ka n ka sɔrɔsiw dɛmɛ Maliens a ye continuer nin sira fɛ vous faites la fierté nationale et internationale bi
français dɔw de bɔra bi k'u bɛ taa Asimika palais filmer u de minɛ mɔgɔw de filɛ ka bɔ ka taa français ninnu malien jama de bɛ bɔ bi ka Mali défend ka Mali jugu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ bi a ma deli ka kɛ diɲɛ fa si ni Mali tɛ pour la première fois le peuple malien vous êtes la fierté nationale et internationale malien de filɛ ka bɔ bi ka taa français kunbɛn mobili la a y'a tɔ lajɛ dɛ an ma tila video in na dɛ français k'u bɛ ka Asimika fɛ o de kosɔn n ma n ko foyi tɛ Mali sɔrɔ bilayi talayi malien bɛɛ de bɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ bi bravo au peuple malien n'a ye mɔgɔ ye k'aw sigalen ba tigi la aw kana gosi aw kana neni a ye taa polisiw wele ou bien ka taa gendarmew wele a ka tigi yira u la mɔgɔ kana mɔgɔ gosi a kana violence kɛ pas de violence maliens que Dieu vous bénisse maliens bɛna kuma kelen fɔ aw ɲɛna bi bɛna révélation dɔ kɛ malien ka bi i b'a dɔn mun ye malien jarabi don Segu Tunkara la maliens de wulila ka farasi gɛn k'a sɔrɔ an ma gɔngɔli sigi farasi ka den kun an ma français ye k'a fɔ k'an y'a gosi hali kare kun na ali farasi ambassadeur maliens m'a ɲɔmɔti maliens de wulila ka farasi gɛn pacifiquement sans la violence. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le peuple malien. Nous avons chassé la France pacifiquement sans aucune violence. Que Dieu bénisse le Mali. Aya irakayo horondi. Malion aya irakayo horondi. Malion aya irakayo yere wolodi. Bilaye mbe sa onofe. Ala ka baraka do awla. On ne fleka farasi game. Ama farasi ambassade jeni. Ama farasi mogo goshi. Ama gongoli ski ambassadeur kun. Ama boka taka farasi kumbe kare kuna. Kataka a agresser. Malion ne fleka farasi game. Amen nu sans la violence. Eh Maliens, non, vous êtes un peu plus civilisé. Billahi ta'ala ni alache. Aye contenu ni srafe. Aw kana violence ke. Pas de violence. Wallahi ala bandeme. Ala be Malien fait. Billahi ala be Mali fait fana. Awa ala be Mali sauvé. Aw kana décourager. Anya me ko terrorisme tala kata bomu do dugukolo jukoro. Banjakara yoro la. An bɛ duwawu kɛ ala k'u dayɔrɔ ɲa an balima dɔgɔnɔ minnu sara an balima fila minnu sara an balima tamasɛgɛ minnu sara an balima mɔgɔ sara ala ka bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ ɲa aw kana décourager kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ le combat ne fait que commencer mais n b'aw conseiller aw kana violence kɛ dɛ n'a ye mɔgɔ minɛ ko terroriste don aw kana gosi aw kana ala ɲɔmɔti a y'a minɛ ka taa di famaw ma aw kana violence kɛ wallahi billahi anw de bɛ ka exemple la diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko nous sommes un peuple civilisé. Aw ne filɛ ka farasi gɛn ka sɔrɔ an ma farasi ka kelen an ma se farasi ka den ma aw kana se farasi ka den ma ani farasi ka denw tɛ kɛlɛ la. Nous ne sommes pas en guerre contre le peuple français, nous sommes en guerre contre la politique française. Faisons cette révolution pacifique car Dieu Allah est avec nous. Que Dieu bénisse le peuple malien. Malien an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na n bɛna surprise ba dɔ yira aw la an ka nin tɔ lajɛ dɔrɔn ni ye français de ye u bɛ ka an ka palais filmer mɔgɔw de filɛ ka bu kama a y'a tɔ lajɛ. Bon, Maliens, maintenant, révélation flana de fana ke aouye bi. Aïe vidéo, aïe partager. Maliens, terroriste doit des menena. Avec attaque préparé tchogomi. Maintenant, révélation bas de faire. Terroriste flané, Maliens. Aouni nanga djanga na django fait. Do dabali bena bambi. Do reba foko non, ko politolo kien une vidéo borojme. Nigeria, ou terroriste doit des mene. Ou mega terroriste mounou glan, ko kana Mali chi. Nigeria surasu de fleka terroriste do mene. Ala be Mali fait, akira be Mali fait. Terroriste munu glana ko kana Mali ci. A terroriste do minale flene mena video boka ira awla. Ali bi aw beka Mali sulamew, Mali karamogo, Mali doningelaw, beka do do Mali ye. Terroriste munu glana ko kana Mali ci, u fle ka do de mene. Ayala je obe technique mun ke. Lose his bet. His incantation not pass our own. No. I said don't hit him. What the fuck? I said this man don't take for this business. I swear this man don't try. No, camera. No, he's on camera. Don't worry. Nin terroriste de glana ko kana Mali ci. Nigeria police de flek amene. Chemu minele flek terroriste de donde. Aya video tola jebani. Me siga oronika. Aya video torna jebani. Ni terroriste de minele ko be feka na Mali attaquer. Nigeria police ni a gendarme na a sorasu de flek ko mine. Frontière là. Aya orona je ala be Mali fait que Dieu bénisse le Mali. Aya ni orona je aka partager. Ni mogo ba video la faramba choma. Aya la je we terroriste mine tukamina. Ube do Mali kono tukamina. Ubu ele maske tukamina. Ube marfa dugu posi kono tukamina.
Ayala, c'est très important. Et partageons encore. Lose his bet. His incantation not pass our own. No. Others don't eat it. What the fuck? I said this man don't take for this business. I swear this man don't try. No, he's on camera, don't worry. Wait now, wait. No, I prime it. Give me that knife. Okay, ain't you come inside. Voilà. Malion abela jele nya ben nade mbe siga oroni kamba oroni bo ka famia ko nyuma niye uyen terroriste do de mine Nigeria akume fe kana Mali de attaquer ma ton na bo Lose his bet. His incantation not pass our own. No. Others don't eat it. What the fuck? I said this man don't take for this business. I swear this man don't try. No, he's on camera, don't worry. Wait now, wait. No, I prime it. Give me that knife. Okay, ain't you come inside. Kamilu, if I see any soldier for this place, I'll find it. You are not going anywhere. Gently, oh yeah, cover up. Kamilu, Lima one gently. Kamilu, cover that up now. Cover that up. Be careful with your hand. See, this one don't take now. This one don't take. No, don't worry. Let them just not naked him. Come on. Now, come back. Come on, your hand. Akeleme ka marfa kisɛ de dugo fɛn kɔnɔ ko dugo fa ka kulusi kɔnɔ awa ka tila ka Nigeria sɔrɔsiw ka teni u bɛ ne kɛ Mali la u bɛ Mali sɔrɔsiw ka teni do terroriste bɛ Mali sɔrɔsiw ka teni do ka taa attaque kɛ e ma ye terroriste de minɛlen filɛ ni Nigeria sɔrɔsiw ka teni ye a y'a lajɛ u bɛ ka marfa kisɛ de bɔ tantɔ nin ye marfa kisɛ de bɔtɔla ye a ɲɛ tɛ marfa kisɛ la a ɲɛ tɛ marfa kisɛ la a ɲɛ tɛ marfa kisɛ la nin ye marfa kisɛ de bɔtɔla ye a bɛ marfa kisɛ dugo fa ka kulusi kɔnɔ u filɛ ka a cɛ a ka cɛsiri jala de fara san nɔ marifa kisɛ minnu b'a cɛ la a bɛ marifa dugo fa ka kulusi kɔnɔ a b'a hakɛ to fa ka kulusi kɔnɔna na a bɛ marifaw ni pisolo bɛ dogo yen nɔ de donc k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna terroriste bɛ tɛgɛnigi de kɛ u ye Nigeria sɔrɔsiw ka teni de don u la k'a kɛ i n'a fɔ olu ye sɔrɔsiw de bon ni terroriste ye jamana min ka sɔrɔsiw ka teni don n'u taara ka taa dugu o dugu attaquer a bɛ kɛ o dugu kɔnɔ ko o sɔrɔsiw de bɛ ka u ka duguladenw attaquer duguladenw bɛ siga u ka sɔrɔsiw la u filɛ k'o de kɛ Nigeria u filɛ ka Nigeria sɔrɔsiw ka teni de don ka Nigeria polisiw ka teni don k'u dogo k'u bɛ frontière traverser ka na Niger n'u donna Niger u bɛ na Mali la donc o tɛgɛnigi de kun b'u bolo ala ye u lebu k'u bila u malo dingɛ kɔnɔ donc a ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i kɛ pewu ni ala sɔnna ma donc a y'a hakɛ to dɛ allo a y'a hakɛ to dɛ j'ai un appel urgent qui vient là mais ni appel répond rapidement. Allô? Ok. Donc, voilà. Donc, Maliens, ou bien une technique de ke, ou bien jamana do tenin do la, ka kina foyo jamana do, ou bien ne ke Mali la. Ima e Mali surasu to be tiens kuma be. Mali surasu takara, utara dono faga, Mali surasu tara flaw faga, Mali surasu tara tamasheku faga. Ou bien une galon de fara ɲɔgɔn kan ka surasu to tiens ku buruja, awa a technique de flene, Nigeria fle ku fura ba ka woro de nyama bi. Que Dieu bénisse le Mali. Maliens, ni ba ira ko ala be Mali fait. Maliens, ni ba ira ka fo anga do faranga chesrika. Le ministre de l'énergie,
Et Seydou Oumar Traoré, malien, aye Mali ministre de l'énergie faux. Aye très très urgent, très très bonne nouvelle. Billet jeudi 13 octobre 2022, malien, école de guerre mini Assimia Jo, à promotion folo, à Kerabi, à photo, flemena à photo, ira aula. Le ministre de la défense, Sadio Kamara Kumba Yorola, Mali autorité Moroye, et fait école so kura min jɔ ko école de guerre a promotion fɔlɔ bɔlen filɛ a photo filɛ nin ye aw bɛɛ lajɛlen ka photo lajɛ voilà a photo filɛ ara Sadio Kamara yɛrɛ kun sigilen bɛ yen nɔ le ministre Sadio Kamara aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Sadio Kamara photo la voilà Sadio Kamara photo filɛ nin ye Sadio Kamara de sigilen tantɔ donc école de guerre in fɛngɛnen u ka promotion dɔw kɛra la ko école de guerre du Mali, sortie de la première promotion. La cérémonie de sortie de la première promotion de l'école de guerre du Mali, EGM, a eu lieu ce jeudi 13 octobre 2022 dans l'enceinte de la dite école assise à Badalabougou. Elle était présidée, voilà, elle était présidée par le ministre de la Défense, le colonel Sadio Kamara, accompagné de certains ministres. Ani Sente Mogodo, ou Chamamba Kumbe Bi, Malien, Mali yɛrɛ ka école de guerre Mali tɛ taa sɔrɔsiya kalan kɛ dugu wɛrɛ la bilen Assimi y'o baara kɛ k'o ban pewu Mali mɔgɔ si tɛ taa école de guerre kalan kɛ dugu wɛrɛ la bilen an b'an ka école de guerre kalan an b'a kɛ Mali de kɔnɔna na awa première promotion de fɔlen filɛ n y'a photo yira aw la maliyɛnw n y'o de fɔ an na n ko bi n'an ka transition mɔgɔw bɛ baara la an k'u encourager an ka courage don u la an ka taa mɔgɔ fɔlɔ nin na a photo filɛ nin ye u nisɔndiyalen ba donc Mali tɛ taa école de guerre kalan Faransi bilen Mali tɛ taa école de guerre kalan dugu wɛrɛ la bilen Mali ka yɛrɛ ka écoleso de b'a bolo école de guerre k'a préparer malien denw yɛrɛ ka sɔrɔsiya yɛrɛ kalan ni école de guerre ka kalan a bɛ kɛ Mali kɔnɔ président Assimi y'a jɔ awa promotion fɔlɔ bɔra an b'a fɔ bravo à la transition et courage aux soldats donc a photo bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye ministre yɛrɛ photo b'a la donc bɛɛ nisɔndiyalen don k'o ɲɛfɔ ka nɔgɔ b'o la an ka ministre de l'énergie n'o ye Lamine Traoré ye Lamine Seydou Traoré le ministre de l'énergie malien Lamine Seydou Traoré n'o ministre de l'énergie ye ani Irissou ka délégation dɔw ye ɲɔgɔn ye bi Irissou ka ministre mun bɛ courantɛgɛ fɛngɛ la ka yira la k'a fɔ le ministre de l'énergie Seydou Lamine Traoré a bɛ baara la Mali courant ko la a photo filɛ ani Irissou ka ministre mun bɛ n'o bɛ courant ko kunna a n'o filɛ ko Irissou bɛ na Mali dɛmɛ an ka courant ko taabolo la an ka ministre de l'énergie ani Irissou ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ a photo dɔ filɛ le ministre de l'énergie Seydou Oumar Traoré Lamine Seydou Traoré, je m'excuse. Lamine Seydou Traoré, a yɛrɛ ɲɛ b'a photo la. Irissou ka délégation spéciale. K'u bɛ Mali dɛmɛ. Ko ni Ala sɔnna ma ko Mali mago tɛ kɛ kuranna mɔgɔ wɛrɛ la bilen. A yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Donc vraiment, u bɛ baara la, an kan k'u encourager. Donc o yɔrɔ la, mun de sɛbɛnnen bɛ yen nɔ? Une coopération énergétique fructueuse dans le cadre de sa participation la semaine russe de l'énergie. An ka ministre de l'énergie. C'est Lamine Seydou Traoré avec Irissou ka dugu la an bɛ yɔrɔ min na ko bi donc le ministre des mines de l'énergie et de l'eau monsieur Lamine Seydou Traoré et sa délégation ont eu ce matin une séance de travail avec le ministre russe en charge de l'énergie accompagné de ses proches collaborateurs. Les échanges ont évidemment porté sur le renforcement de la coopération dans le domaine de l'électricité avec l'accompagnement de la Russie pour la résolution des problèmes énergétiques du Mali à travers notamment la réalisation de centrales hydroélectriques, thermiques et solaires, mais aussi la construction des lignes de transport électrique et une possibilité d'approvisionnement du Mali en carburant à moindre prix par la Russie. Alors, quand Irissou vient de carburant ko la, an ka essence ko Irissou vient an dɛmɛ o la, ko Irissou vient an dɛmɛ an ka courantɛgɛ ko la, an ka ministre de l'énergie Seydou Oumar Traoré, an bɛ yɔrɔ min na bi Seydou Oumar Traoré a bɛ Irissou ka dugu la, ani Irissou ka famaw bɛ ka ɲɔgɔn ye, ani Irissou ka ministre de l'énergie a yɛrɛ ministre ɲɔgɔn, u sigilen bɛ u bɛ sɛsogo ɲimi na, u bɛ mɔkusu kɔnɔna na, et vraiment a photo filɛ nin ye an bɛɛ nisɔndiyalen don. Bɛɛ k'u encourager mɔgɔ si kana décourager an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko si daminɛ man nɔgɔ maliyɛnw o yɔrɔ bɔlen kɔfɛ a la a y'a kɛ to dɛ ni appel in tɛ ka tɛgɛ quoi n bɛ nin répondre rapidement quoi allo ok ni ligne man ɲi quoi donc n b'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna
et mbe vidéo bla yan la information mun kumembulu ka fanyana bi o de kuye ninge vraiment vive la transition ala ka barka de Sego Lassana Kanela ala ka barka do Ankara Mogo Aïdara Fanala ma deli Mali activiste be fait an balma cɛ dɔ bɛ kasɔrɔ ko Guide Ladjo bɛɛ ka Guide Ladjo soutenu n bɛ segin ka kuma kan Mali activiste bɛɛ an ma ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi ye jeudi 13 octobre 2022 an ma ɲini Mali activiste bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ sigi kuma in kan an ma ɲini Mali activiste bɛɛ fɛ an balimacɛ min bɛ kaso la bɛɛ ka soutenu an ma fɔ ka jo b'a la an ma fɔ ko an bɛ an balima maraka minnu ye plainte don an t'olu contre la dɔw ye n wele ko mun na ko n bɛ Guide Ladjo soutenu n ko hali olu mun ye plainte tigɛ Guide Ladjo contre la n'olu yɛrɛ donna kaso la Segu Tunkara bɛ bɔ k'u soutenu ne bɛ maliyɛn den bɛɛ fɛ ne tɛ fara mɔgɔ kan ka mɔgɔ kɛlɛ ne tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an balimacɛ de bɛ kaso la an bɛ ala deli ala ka to a ka bɔ kaso la n'o ye Guide Ladjo Traoré Guide Ladjo ye an ka soutien ba ye bi an ka soutien ba ye sini awa sinikɛnɛ ye seli ye donc maliyɛnw an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw vivant jɛnatigɛ kuntaga man jan donc o yɔrɔ de kun don ko message teliman bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko yɔrɔ mɛn donc an bɛ vidéo an bɛ bɔ vidéo la yɔrɔ la an b'a ɲini activiste bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana hésiter a ye bɔ a ka Guide Ladjo soutenu mais aw kana mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔ minnu ye plainte don a contre la an ka bonya bɛ an balima marakaw kan an ka bonya bɛ maliyɛn bɛɛ kan an ka bonya bɛ an ka sariyatigɛlaw fana kan donc o message teliman de kun don ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛn